Hôtel Lafia. Hôtel Lafia Dagaro Benendo Sebari Bangetaba secteur 3 kono. Hôtel Lafia Narani Dususumaye Kafara Kilia. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir au Canada, aux États-Unis, il y a trop. Et Mouna? Eh bien, où est-ce que tu es Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais je suis ça. Ah, il y a EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait un master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Ambade te duma kanubao ample domine ko bebina bela jile sigle kundo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkeo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butiki la doro ika foko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandie simple o fana be yino tever rasul ibe jafengo fe nyini tela a bela jile be ka nwan zora konona na anga na nwan nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe froko chenyi ngono ninga seba sambala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foka tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grossisi fɛn o fɛn bɛ suguba la ni sera o ma n'anga quartier kɔnɔ ani sugu wɛrɛw la i bɛ tever rasul sɔrɔ ni mago b'a camion va sandala i bɛ wuli ka se ngolon na i ko makɔrɔ carré kɔnɔna na walima i bɛ nɛgɛjuru bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 n balimakɛ i bɛ ka fɛn o fɛn fɔ tever rasul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san tever rasul ka sanu wa a ka di 100% naturel o kumana an bɛɛ k'a min dugutigi ni wari dafara e passé daka ka sira di ne ma sunkalo e kunkolo a te dugu wari ko o diba fo dugu an dugu ɗum warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to ye i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier i sago bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu
u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'u kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni ni mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. Ayaw gardige chifle awo atuma sera Star FM sorobunda ka spécial promo Noël anaka spécial promo fin d'année olu de tuma sera Bamako Anisikasu au kana konomiketu no bi fe ka usendo angani joina aka no au bi jazz 460 jazz 2 jazz kori au ka telefonuna ni drame kemeni mugandoroni au gardige bisiga faraki wa au ka sorota dogomani o yesi fawari wa mugandi emadon ukadi au kana konomike wala ka wa mugan caman sɔrɔ a ye jeu kɛ ka caya aw bɛ se ka tike ta fo tike mugan a ka nɔgɔ jazz 460 jazz 2 jazz aw b'o de kɔri aw ka telefɔniw na Star FM sɔrɔbonda ka spécial promo Noël ale tirage bɛ kɛ décembre kalo tile 24 Noël yɛrɛ dakɔrɔlani na wa spécial fin d'année o bɛ kɛ décembre kalo tile 31 a ye jeu caman kɛ aw ka nafolo caman sɔrɔ ka se k'aw ka fête de fin d'année diyabɔ hakilina jiginna aw bɛ deli ka tirage minnu kɛ tile kɔnɔ Star FM sɔrɔbonda la olu bɛ to senna ni o kɔdi ye jazz 460 jazz 1 jazz o sɔngɔ ye dɔrɔmɛ 60 ye Star FM sɔrɔbonda ni nali kɛra tare ye. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17 76 45. Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bars restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw kulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Hôtel Lafia Dagaro Benendo Sebari Bangetaba secteur 3 kono kata se Dakabana batterie lichomuma pour que kaseka dususuma fara kilian ka Lafia ka ta fait ka men Hôtel Lafia kono courant tigara tuguni ambi wati mena iko bi Hôtel Lafia kono 24/24 courant ko koni oteke ma negelayi ki kamara ganendo kuranko la jiginyɔrɔko la i senfa biribiri i ka Hôtel Lafia magɛn samuru dakabanaw ani a dilan dakabanaw ka taa se ventilo territoire a fɔ Hôtel Lafia i nana anw lafiyali kama alhamdulilahi anw lafiyara a y'aw senfa biribiri ka Hôtel Lafia magɛn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Europe i bi fɛ o fan fɛ k'i bɛ fɛ ka na Mopti k'i kamana gannen don ko kurantigɛ de Mopti n'i sera Hôtel Lafia la alhamdulilahi bi
kurantile kɔni o kuma banna k'i bɛ fɛ ka na Mopti k'i ka jama de ka ca a ka di ye aw bɛɛ ka sɔrɔ ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen pewu hôtel Lafiya hali n'aw ye maa 1000 sɔrɔ aw bɛɛ bɛ se ka jigin hôtel Lafiya kɔnɔ aw bɛ ja ɲɔgɔn fɛ ka wuli ɲɔgɔn fɛ an bɛ fɛ ka formation de kɛ n ka jama ka ca salle de formation bi hôtel Lafiya kɔnɔ min bɛ maa 200 a n'a kunkan fɛn a y'aw senfa joona aw ka 11 28 66 filɛba ni an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo bi ye araba ye desanburu kalo ale tile 25 san 2024 an b'a fɔ an lamɛnbaaw an'an filɛbaaw an'an kanubaaw ani maa minnu bɛ yen ni olu bɛ sɔgɔlen don an na san kalo 12 k'u bɛɛ lajɛlen k'u ni sɔgɔma sɔgɔmada in na kibaruya kelen san 2020 o desanburu kalo tile 25 Sumayila Sise ala ye ale ka kalifa minɛ ala k'a to faransikaw fɛ yen coronavirus k'o de kɛra a sababu ye san 4 bi an bɛna na kɔmasegi kɛ ka taa sibila kɛ sumi champion ye a n'an ka silamɛ furu bɛɛ lajɛlen sɔɔni sisan an bɛ don a ko kuru la keba sɔgɔmada in na bolomafara tɛ yen kado tɛ yen an bɛ fɛti la min ye chrétien diinɛ maaw ye a taabolo belebeleba 2 min b'anw fɛ yan église catholique ni protestant ani a tɔw bɛɛ lajɛlen su janyana églisew paroissew batokɛyɔrɔw taasibilayɔrɔw jamana ani diɲɛ bɛ se ka suma cogo min cɛfɔ ni kan bɛɛ bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ cogo min min ye chrétiennakaw ye u y'o o baara kɛ keba n'ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an na segi ka na o ko kan ka n'o ɲɛfɔ maaw ye premier ministre fana taara kalabankurakaw fɛ yen ka taa kurunbɔ karili kɛ n'o ye yɔrɔba minnu jɔra an ka jamana kɔnɔ n'ala sɔnna a ma na tila ka sego ka kibaruya ban waati la keba bi ye Sumayila Sise ka soma yɛlɛmali san 4 ye bi ye Sumayila Sise fanga sinamatɔ ɲɛmaaba ale ye coronavirus o de ye ale sɔrɔ a bilalen kɔfɛ octobre kalo la kalo 6 minɛli ka bɔ bamanciwale juguwale kabaw bolo a taara fatu faransikaw fɛ yen min ye caman bɔra ka taa pankurujigi kɛnɛ na politikimaw ka taa Sumayila Sise su ale kunbɛn min ye Sumayila ye fatura desanburu kalo tile 25 san 2020 k'a si to san 71 na k'i saba ani kelen ma san 2020 Sumayila Sise su nana ka bɔ min ye faransikaw fɛ yen Bamakɔ pankurujigi kɛnɛ na a don jama caman de taara kanubaw lafasabaw denbaya maaw politikimaw u masurunamaw bɛɛ lajɛlen u ye ɲɔgɔn sɔrɔ dusu kasilen min ye a furumuso n'o ye Astan Traoré n'a bɛ Siselakaw ka sigi la ka taa se jamanakuntigi ka baarakɛyɔrɔ maaw ma parti politique ɲɛmaaba minnu b'an ka jamana kɔnɔ i n'a fɔ Cɛbilen Dramé
o min yɛrɛ tun ye a ka directeur de campagne ye san 2018 kalata la professeur Ali Nunjalo ne ale assemblée ɲɛmaakɔrɔ ye bɛrɛbɛrɛli tɔn minnu bɛ yen musow ka tɔnjɛkulu denmisɛnninw ka tɔnjɛkulu ka taa se parti IRD bolofara bɛɛ lajɛlen ma an'an ka politiki dungew bɛɛ lajɛlen a don cɛbilen ko Sumɛla ka sali k'a bɛ dugukolo yɛrɛ keba min ye Sumɛla Sise ye an bɛ segin a kan an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ni ma jɔn o jɔn bɔda min bɛ diɲɛ na o ye saya ye nin janvier kalo in tile fɔlɔ san 2000 ani 21 keba Sumɛla Sise ka janaja kɛra a kɛra yɔrɔ min maa min nana a don minnu tun bɛ Sumɛla Sise ka da la Badilabugu Apollo ka dibiso kɛrɛfɛ sabula Boubacar Sise n'o y'a fa ye o ka so bɛ yen a jama kun ka ca sukanseli ani fɛn minnu bɛ yen n'o ye tubabu sudoncogow ye o baaraw bɛɛ lajɛlen o kɛra Palais de la Culture ale kɔnɔna na Sumɛla Sise dayɔrɔ laban a bangebaaw kɛrɛfɛ o ye Sogonikɔ Saledo ye u taara ka taa bila yen janajaw kɛlen kɔfɛ Palais de la Culture Amadou Hampâté-Bâ la Badilabugukaw fɛ yen maa min nana a don a dara wuli ka bon Mali a bolofara kin ka dɔgɔ a sigida ka dɔgɔ maa mana ka bɔ yɔrɔ min farafina kɔnɔna na fana maaw caman nana ka na Sumɛla Sise ka janaja in ale kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen bi sa kuranɛ kalanw tun bɛ sen na dugawu tun bɛ sen na darawulitigiw tun b'u sɔn yaasiw ka taa se kalan sugu bɛɛ lajɛlen ma Ala ko ta sira fɛ n'o ye silamɛya diinɛ ye o batow kɔni tun bɛ yen o man ka bali maa la sabula min ye Sumɛla Sise ye a fa n'a ba anw y'u dɔn ni diinɛ min ye Badilabugu o ye silamɛ diinɛ ye nin don in bɛɛ lajɛlen maaw talen don sabula min ye maa min filɛ nin ye maanin tɛ politiki bankun ka Sumɛla Sise keba san 2022 bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko maa min ni nin waati laban ninnu kunna cɛbɔw la ni maa tun bɛ se k'i bolo ɲɛsin a ma o ye Sumi champion ye n'o y'a sɔrɔ taasibila kɛra Amadu Tumani Ture ye ka taasibila kɛ Général Musa ye Ala ka hinɛ u bɛɛ la min ye Sumɛla Sise ye ale fana ta kɛra jigitigɛba ye maliyɛnw bolo a kɛra jigitigɛ ye farafina bolo wa a kɛra jigitigɛ ye a ka denbaya n'a denw bolo bangeli o bɛ kɛ fatuli o ye laada ye juma desanburu kalo tile 20 san 2020 desanburu kalo tile 25 san 2020 Sumɛla Sise a ye diɲɛ to k'a si to san 71 na min ye coronavirus ko a y'o de sɔrɔ Niger kaw fɛ yen o de la sa u y'a ta joona keba k'u kunda n'a ye Faransikaw fɛ yen kan Mamadu Yusufu ale min tun bɛ fanga la a waati o y'a sɔrɔ Sumɛla Sise a bilara kalo 6 kun ye nin ye ka bɔ Bamanciwale kɛbaw bolo munumunu salo bolo ma ka taa bɔ maaw ye a kun taara Niger min ye Niger jamanakuntigi ye ka taa o lajɛ Sumɛla Sise a bɔlen kɔ o la de sa a yera ka bɔ ko farigan y'a minɛ kɛbaw taara n'a ye Faransikaw fɛ yen a donna dɔgɔtɔrɔso la yaasa a bɛ se ka furakɛ cogo min a man ɲɛ min kɔ an bɛɛ lajɛlen sigilen don ka min kɔnɔ o nana kɛ janvier kalo ale tile fɔlɔ san 2021 Sogonikɔ Saledo Sumɛla Sise fa n'a ba olu dalen don yɔrɔ min u nana ka na Sumɛla yɛrɛ fana su dɔ ye keba limanaw teriw maliyɛn cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen maaw talen kun don min ye sukanseliw bannen Palais de la Culture la u ye fure ta ka bɔlɔw minɛ na a ye ka taa bila a dayɔrɔ laban na a ka cɛkɔrɔba n'o ye Boubacar Sise o kɛrɛfɛ waleya in senfɛ keba Guinéenw ka selu dalen ale tun b'a fɛ ka na ale ma se ka sira sɔrɔ nka min ye politiki ŋanaw ye UEMOA maaw ye CEDEAO
diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen nana ka na taasibila kɛ Sumɛla Sise ye. Sumɛla Sise Keba an bɛ taa a n'an ye baro kɛ. Baro in kɔnɔna na a bɛ ka kuma min ye a yɛrɛ ka kow kɛcogo kan n'o ye Sumɛla Sise a ye min fɔ o don a y'a sɔrɔ an bɛ kiledu la an ka jɛ an ka o lamɛn. Mali région bɛɛ Gundam cercle dɔrɔn bɛ Sénégal bɔ bonya mais ka bɔ fo kɔsa in na ko sira dilan daminɛ kilomètre 13 de tun bɛ Tumutu région bɛɛ ka bɔ Tumutu ka se Kabara ani Koriyo o ye gɛlɛya ye dɛ. O yɛrɛ tun bɛ kari la kɔsa in na fana. Ayi e yɛrɛ b'o ɲɛdɔn n'i taara Kidali fan fɛ goudron tɛ Kidali région si la donc gɛlɛya bɛ. Mais c'est pas que a man di mɔgɔ ye k'a kɛ dɛ mais n'i ye siman bɔrɔ ta Bamakɔ k'i bɛ taa n'o ye Kidali a sɔngɔ bɛ caya dɛ donc o bɛɛ bɛ gɛlɛya mais jamana kan k'i ɲɛsin olu ma fɛɛrɛ de kan ka sɔrɔ o la n'i m'o k'i kungo ye i tɛ se k'a sɔrɔ fo wari i ka se wari baaracogo la kuma t'a ɲɛnabɔ dɛ i bɛ taa ɲini de jamana kɔ kan i bɛ taa ɲini n'i ka baara ye i bɛ taa ɲini ni impôt ye pour que jamana in ka dilan. Et puis mɔgɔ minnu bɛ yen an ka sigi ka kuma jamana in a fanga tilatilali kan ka kɛ tilatilali bɛ k'a la cogo di faut que communes fanga ka d'u ma région fanga ka d'u ma cercle fanga ka d'u ma mais n'a bɛɛ bɛ Bamakɔ yan jamana bɛ gɛlɛya parce que Bamakɔ ka jan yɔrɔ caman na donc o de kama bi na accord bɛ yan fɛn caman bɛ yan hakili la mɔgɔ caman y'o faamu bi. An kan sigi o fana na o fana ne taara président bara k'a f'a ye n'i kana taa négociation na ni schéma t'i bolo n'i b'a fɛ ka min kɛ a t'i tɛgɛ n'i y'o kɛ n'o b'i bolo i bɛ se ka fɛn caman mais u taara u bolo b'u poche kɔnɔ foyi ni maliyɛn ma taa mais gɛlɛya bɛ o yɔrɔ de la o de kama bi accord a appliquer gɛlɛyara parce que a ma don mɔgɔw kun na a kun kan ka don mɔgɔw kun na cogo min na. Échangement k'a la mɔgɔ ma kuma f'u ni ɲɔgɔn cɛ pour que a ka se ka taa ɲɛ mais sisan gɛlɛyara parce que rébellion ko a ma dan yɔrɔ kelen bi na an ye marikala kuma fɔ an ye leere kuma fɔ an ye yɔrɔ caman kuma fɔ nin bɛ ɲɛnabɔ cogo di fo maliyɛnw bɛɛ de k'a kungo ye k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'i ko ne tɛ kuma nin fɛ parce que a bɛ opposition na donc a tɛ ne fɛ jamana tɛ dilan. Fɛn dɔw bɛ yen i b'i yɛrɛ ta bila kɛrɛfɛ i bɛ dusubaya bila. Minnu bɛ fanga na bi u bɛ dusubaya la nin ye nin fɔ ne ma donc n t'a reçoit nin ye nin fɔ ne ma n t'a ka kumakan lamɛn nin ye nin fɔ ne ma nin ye petit monsieur de o tɛ jamana dilan o. E kama i bɛ k'ale ma. Kan bɛ i bɛ k'ale ma i b'a fɛ n k'o de fɔ. Ne bɛ k'i ɲininka de. I y'a fɔ n y'a fɔ. Kan bɛ président de ma président de élira. Ale de kan ka kɛ bɛɛ fa ye bi ale de ye dutigi ye ale de kan kɛ. bolo i bɛ ka man ka kɔrɔmatigɛli ni fɛn ninnu sigi a kan ka damakɛya bɛɛ ye. e de y'a fɔ k'a ye kɔrɔmatigɛli kɛ dɛ ne ma fɔ a ye kɔrɔmatigɛli kɛ c'est que n'a ye kɔrɔmatigɛli kɛ ni e y'a fɔ c'est que i y'a mɛn de ni ne y'a fɔ k'a ye kɔrɔmatigɛli kɛ u b'a fɔ ni opposition mɔgɔ ye mais Kasim Traoré an bɛ min dɔn ni Kasim ko président ye kɔrɔmatigɛli kɛ walayi Kasim sɔnni ye parce que e tɛna nkalon tigɛ e tɛ opposition na. E tɛ fɛn wɛrɛ la i b'i ka baara de la. A kumacogo de don. N'a kumacogo a bɛɛ ye kumacogo de o. Kɔrɔmatigɛ bɛ kɛ ni ɲɛjigi ye ni ɲɛ yan. A ti k'a bɔ n'i ye da de. I ye min kɛra kɔsa in na bɛɛ b'a kalama Mali bɛɛ b'a kalama mais ni anw y'a fɔ u b'a fɔ e ye nin opposition mɔgɔ ye mais ni aw y'a fɔ c'est que président kan ka kɔrɔmatigɛli kɛ wa président man ka kɔrɔmatigɛli kɛ o président bɛ bɛɛ de sanfɛ président de y'an bɛɛ ka dutigi ye ale de kan denmisɛnninw bɛɛ ladon ka maliyɛnw bɛɛ ladon k'a f'u ye nin man di n ye dɛ k'an b'a kɛ parce que jamana hɛrɛ b'o de la ni président ko nin tɛ fɔ ne ma nin tɛ kɛ ne ma jamana tɛ taa ɲɛ dɛ nin. Ayiwa Keba jɔn ye Sumɛla Sise ye Sumɛla Sise anw Badalabugu a fa ye Bouakari a ba o ye Basajo ye a ka nɔnɔ kun ka di Badalabugu bɛɛ b'o kalama Sumɛla Sise a bangera décembre kalo tile 20 san 1949 Tumbutukaw fɛ yen a waati
a tun bɛ fɔ Mali ma ko Sudan français Ala y'a ka kalifa minɛ a la décembre kalo tile 25 san 2020 Neuilly-sur-Seine Fransikaw fɛ yen politikimaa don a kɛra ministre ye an ka jamana kɔnɔ Keba k'a daminɛ san 1973 ka n'a bila san 2002 la min ye fanga waradali a y'o kɛ a taara jamanakuntigi kalata la san 2002 san 2013 ani san 2018 Sumela ka baara yɛrɛ ye mun ye Keba ingénieur informaticien o de y'a ka baara ye a y'a ka kalan dɔw kɛ Dakarikaw fɛ yen université la Dakar a bɔlen ye a taara France Montpellier ka bɔ yen ka taa science ingénieur fana kɛ o de la sa a kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye a b'a fɔ min ma major de sa promotion France min ye baarakɛda jakilu belebelebaw ye u y'u bolo mɔnɔbɔ Sumela Sise nɔfɛ koyi i n'a fɔ IBM France groupe Passionné groupe Thomson ale ni compagnie aérienne Interi fo kana se a segili ma Mali la sa san 1984 kana baara daminɛ Keba min ye CMDT ale kɔnɔna na o de la adema la ni y'a mɛn ko clan CMDT Keba Sumelaw don clan CMDT Ousmane Sy do Keba ni y'a mɛn adema kɔnɔ don min na ko clan CMDT ni y'an dulonmaw ye a tɔw anw bɛ dugu ma Sumela Sise ye baara kɛ CMDT la min ye a barasakolo ye k'o sigili baara kɛ Boubacar ka yamaruya kɔnɔna na sɛnɛkɛlaw ka ŋunanfan d'u ma sɔrɔ ale ni dɔ bɛ se ka kɛ cogo min na k'o sigi sen kan Sumela Sise a ye jɔyɔrɔ minnu sɔrɔ ko hukumu kɔnɔna na u y'a kɛ directeur de programme ye koyi k'a to baara in na ye a bɔr'o la u y'a bila contrôle la min ye CMDT directeur général ye san 1991 a tilara ka kɛ o ye koyi Keba politiki ta na sira fɛ yada an ka don la a ko cogo di kiiriko la dɛ Sumela ko cogo di kiiriko la an ka plateau ka o don ko juge o ye tiɲɛ ye ka ne bɛ domaine min dɔn o ye secteur économique ye wari kɔni b'o dɔn mɛnɛ n ye baara k'o la ni jula ninnu caman b'u ka degun dɔn bi na gɛlɛya bɛ Mali la bi na bɛ fɔ min ma dette intérieure a caman de bɛ Mali la o kɔrɔ ye juru wa o kɔrɔ ye gouvernement u ka commerçant caman ni opérateur caman u ka juru bɛ gouvernement na u ka juru bɛ gouvernement na gouvernement t'a sara la o ye gɛlɛya fɔlɔ ye Kasim e ye chef d'entreprise ye n'i ma sara e tɛna i ka gardien sara dɛ n'i m'i ka gardien sara a tɛna to dun dɛ n'i ma janto caman furusa b'a caman na denmisɛn caman bɛ bɔ école la o la ni fɛn t'u bolo dumuni t'u bolo u ɲɛ b'u fa la u ɲɛ b'u ba la gɛlɛya b'a la u laban bɛ taa min n'u ma baara sɔrɔ u laban bɛ ba tigɛ ala k'an kisi min kɛra o don na o ɲɔgɔn de bɛ Mali la mais yuruku Mali la a dɔnnen don mais taa ma bɔ sisi ma bɔ fɛrɛ tɛ sɔrɔ a la wa fɛrɛ bɛ sɔrɔ a la fɛrɛ ye mun ye ka gouvernement changer kabi i bɛ k'a sigira don min na an y'a labɔ k'a ma ɲɛ ko wari bɛ tiɲɛna don o don wari bɛ tiɲɛna bɛɛ ɲɛ b'a la wari bɛ tiɲɛ mais wari min bɛ tiɲɛ jɔn bɛ a bɛ jɔn degun fantanw a bɛ fantanw de degun jiko bɛna gɛlɛya u ma kuranko bɛna gɛlɛya u ma bi ne ye groupe dɔ ye an bɛnna bi an discutera olu bɛ bɛ kuran fɛ o ka hami ye mun ye ji hami ji est-ce que jiko b'i ka programme na e ka programme na wa o de y'u ka hami ye n tɛ ne tɛ candidat tɛ mɔgɔ lamɛn o i bɛ se ka programme kɛ ka sɔrɔ i tɛ candidat ye e ma programme kɛ k'an sigi yan ko programme de y'an sigi donc o hami bɛ mɔgɔw la o yuruku dɔɔnin bɛ Mali la vérificateur ye caman fɔ a dossier bɛɛ munna a tɛ se ka kɛlɛ a tɛ se ka kɛlɛ parce que minnu kan k'a kɛlɛ u t'a an ŋaniya t'u kɔnɔ peut-être k'u yɛrɛ bolo b'a la n'i bolo b'a la i b'a kɛlɛ ka gɛlɛn a ka gɛlɛn dɛ
i kan k'a kɛlɛ de o bɛ mali la mɔgɔw k'a faamu que corruption a bɛ digi mɔgɔ fɔlɔ min na o ye fantanw de ye ɲɔ sɔngɔ bɛ yɛlɛ kuran sɔngɔ bɛ yɛlɛ ji sɔngɔ bɛ yɛlɛ ekɔliw bɛ kɛ problème ye denmisɛnninw bɛ ekɔli la mɔgɔ 200 b'a sɔrɔ kilasi kelen munna enseignants bɛ grève la munna médecins ye grève kɛ parce que a wari tɛ yen pour que k'u sara pour que u ka se k'u ka baara kɛ. dun ko juru ka ca gouvernement na o ma o juru u t'a kɛ ka. mais u t'a sara o a ma se ne k'a fɔ ko ne tɛ jula ye mais Kasim n'i bɔra sini julaw ɲininka ne bɛ dafu dɔw dɔn $1 facture o tɛ se k'a sara bi an yɛrɛ ka wari bɛ an yɛrɛ ma sara halisa an b'a kɔnɔ chef de file la URD chef de file tɛ dɛ URD yɛrɛ parti ta parce que an ye plainte porté parce que u ye namara kan na en 2014 u y'an ka députéw dɔgɔya an ko an tɛ sɔn o ma an taara justice la kabi 2014 an bɛ tribunal la an laban gagnera aw man teli k'o wari sɔrɔ dɛ an b'a sɔrɔ an tɔ ye kalo wɔɔrɔ parce que sariya an b'a sara hali n'a bɛ sara URD bɛ yan kalo wɔɔrɔ in kɔ URD bɛ yan an b'a sɔrɔ donc yuruku kalo wɔɔrɔ in kɔfɛ dɔw tɛ kɛ yan yuruku ne t'a d'u bolo dɛ a kɔni ma kɛ fɔlɔ n'a kɛra don min na an b'a ye donc yuruku in bɛ jamana in na an man ka sɔn a ma n'an sɔnna a ma an man ka jamana ci n'an sɔnna a ma an man ka jamana ci et puis a bɛ se yɔrɔ dɔ la mɔgɔ tɛ sɔrɔ min b'an dɛmɛ parce que an tɛ se ka mɔgɔw ka wari ta i jɔ sa mɔgɔ tɛ se k'an ka wari an tɛ se ka mɔgɔw ka wari ta k'a tiɲɛ k'a don an yɛrɛ poche kɔnɔ ni wari dira an ma pour que an ka jamana dilan a wari kan ka ɲɛsin jamana dilan de ma mali la o de tɛ kɛra o de kama corruption an kan k'a kɛlɛ. ayiwa Keba Sumala Sise Adema PACC n'o ye diden tɔn ye o tu tigɛ b'a don san 1992 Alpha Umaru Konare kɛlen cɛbɔ ye Sumala Sise tun b'a ko cɛma Alpha kɛlen ka fanga ta fana Keba a kun ye secrétaire général du présidentiel Sumala Sise ministre des finances n'o y'an ka sɔrɔ ministre ye a kɛr'o ye san 1993 ministre des finances ani commerce o faralen ɲɔgɔn kan a kɛr'o ye san 1994 san Sumala Sise a taara tuguni ka ta ka kɛ ministre des finances ye san 1997 wa o kelen na fana Keba ministre min bɛ yen n'o tun bɛ équipement kunna aménagement territoire ka taa fara fɛn kan sa u ko o de ma ko super ministre a lamɛn dɛ ministre so min bɛ sɔrɔ kunna ka taa fara ministre so min bɛ yen n'o bɛ dugukorokow kunna min bɛ mara kamabɔli kunna min bɛ dujɔkow kunna min bɛ sigida lakanakow kunna a bɛɛ lajɛlen taara ka di Sumala ma fo ka taa se san 2000 ma 2000 Sumala Adema ale ka cɛbɔ n'o ye a b'a fɔ mun ma Adema la ko primaire o kumaw nana daminɛ parti Alpha ale ma maa yira Adema la ko bɛ kɛ cɛbɔ ye Amadu Tumani Ture o fana tun bɛ yen Keba min kɛra nin waati a ka jugu dɛ Adema y'a ka primaire kɛ maa min gagné a kɛra Sumala Sise nka tibitaba ma nɔgɔya dɛ o tibitaba tɛmɛnen Adema parti mandlomaw olu y'u fosi ka bɔ Sumala kɔ pewu ka taa cɛbɔya baaraw ni dɛmɛniw kɛ ka ɲɛsin Amadu Tumani Ture ma janvier kalo san 2002 Sumala Sise walan sɛmɛ min ye jamanakuntigi ka bɔ gouvernement na jamanakuntigiya ka taa o ɲɛɲini Adema y'a ta k'a k'a ka cɛbɔ ye yaasa ale de ka se ka bila Alpha nɔ na Keba o kalata in na Sumala Sise Amadu Tumani Ture y'a bati tago filanan na o kɛra san 2002 a ye 100 saradala 35 o de sɔrɔ min ye ATT ye o nana bila Alpha Umaru Konare nɔ na Adema ale bɔra fanga la nka Adema tɔnden caman olu kɔni tun bɛ ATT ale nɔfɛ Keba Sumala y'a ye k'a fɔ ko sigi tɛ maa sɔn a bɔra pewu Adema la ka taa IRD créer a n'a kanubaw n'a lafasabaw juin kalo san 2003 san parti créé
o kɔfɛ Sumɛla danaya tara ka da k'a ka taa UEMOA la keba UEMOA sigi la sa a yera k'a fɔ ko kumaw cayara ye an y'a ɲininkali k'a la dɛ Sumɛla UEMOA la fɔra k'e ye kɔlɔnko dɔ ŋanamu a ko bi cogo di an ka Sumɛla lamɛn parce que sans ça avenir yɛrɛ de tɛ yen tuguni quoi a fɔra ko UEMOA fɛn fana na k'e fana ye dɔw ka kɔlɔnsen wariw ta ka taa n'u ye fan wɛrɛ fɛ a kɔlɔnsen kuma ma diya ne Sumɛla a y'a sɔrɔ i yɛrɛ tiɲɛ ne y'i ɲini ka dɛsɛ o a y'a sɔrɔ i tiɲɛ i ma ɲini ne bɛ waso ni hali n y'a danna fɛn kelen ma n bɛ se ka waso min ye UEMOA la o ye kɔlɔnko de ye parce que organisation ninnu na min ka teli o ye mun ye réunion banbali an b'an ka costume da an b'an ka karavati siri an bɛ hôteliw la an bɛ interview di Kasim n'a ɲɔgɔnnaw ma an bɛ content an bɛ tɛgɛrɛ fɔ an yɛrɛ an bɛ taa o tɛ o baara kan ka ɲɛsin jamanaw de ma k'a ɲɛsin fantanw ma k'a ɲɛsin villageois ma k'a ɲɛsin peuple yɛrɛ ma o de la an ye hakili sɔrɔ k'a fɔ ko f'an ka ji di mɔgɔw ma an ye programme kɛ de 8000 forage ba 8 o forage ba 8 la an ye wari min sɔrɔ an ye forage ba 3 kɛ 3000 forage Mali la an ye 550 forage de kɛ mais UEMOA la ne ye min don Mali la 110 milliards de francs CFA n ko dira malien de ma n bɛ parlement jɔ la kati sira kan ye c'est 15 milliards de francs CFA an ye wari di Fagibin na k'a jɔ an ye lutte anti-érosive kɛ a bɛɛ tɛ se ka fɔ ka ban mais ne tilalen hali ni n ye 500 000 francs de di Mali organisation dɔ ma n y'a bɛɛ sɛbɛn k'a di ATT ma n y'a ɲɔgɔn kɛ k'a di Côte d'Ivoire président ma k'a ɲɔgɔn di k'a kɛ Togo président ma u bɛɛ kelen kelen k'a di premier ministre ma k'a di président de l'Assemblée ma k'a di Mali presse bɛɛ ma o don na ni kun bɛ di ma an ye forage kɛ Sénégal ko ne ni Wadu ye wari dun Kasim wari cayara dɛ an y'a mɛn de 27 milliards a y'a sɔrɔ an fana ka miliyari ko kuma bɛ ka fɔ an fana bɛ dɔ da i la kɛ o bɛ dɔ da na mais ne ta nɔgɔyara o parce que ne ye n ka demande kɛ don min na a kuma banna o don na ni kun bɛ yen a kuma bɛ ban parce que ne ma n ta kɛ kuma ye n y'a ja de yira forage n y'a ja yira forage fɛn o fɛn kɛra n y'a bɛɛ GPS di ni mobili b'i bolo i bɛ GPS ta i bɛ taa i jɔ a forage kan président kumana directeur kumana Mali yɛrɛ ministre kumana o kun ye Frankali de a ko forage in filɛ nin ye ko ne b'a kunna nana inauguré tiɲɛ ma tiɲɛ fɔ ni tiɲɛ fɔra ka ban Kasim mais ko ye min o t'an bali ka sunɔgɔ mais u y'o kɛ politique fɛn ye k'o layɛlɛ mais nkalon caman bɛ da o mais tiɲɛ de bɛ bange tuma bɛɛ ATT nalen i b'a dɔn politiki a dogodogoɲɛw ka ca kojugu a nana ye k'a fɔ ni Sumɛla tora yan a bɛ kɛ balanŋɔɲɛ ye a bɛ kɛ kunbɛbali ye Amadu Tumani Ture ye fɛɛrɛ sɔrɔ k'a bila ka taa UEMOA la k'a daminɛ san 2024 ka na se san 2011 ma Sumɛla Sise taara UEMOA la Amadu Tumani Ture ka fanga tako filanan a nana ka na senkɔrɔma dondoli kɛ a ma kɛ cɛbɔ ye nka o tɛmɛnen san 2013 kalata min kɛra a kɛra cɛbɔ ye o la ani Sɛbɛnnikɔrɔ Burama ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛlɛ banna ale yɛrɛ de y'a ka mobili ta k'a denw bila a kɔnɔ k'a muso bila a kɔnɔ ka taga Sɛbɛnnikɔrɔ ko a jɛra ko IBK de ye se sɔrɔ k'a y'a ka se kodɔn n'a ye kɛmɛ saradala Sumɛla ta kun ye 22 buruburu 24 IBK ta kun ye 77 buruburu 6 ye IBK ale kɛra jamanakuntigi ye nka o waati Sumɛla Sise a ye fanga ŋwara dali fini don dɛ keba wasabulo a y'o ɲini ka don o kɔnɔ i b'a kalama waati min na kalata bɛ surunya n'o ye san 2018 ye maa caman taara tugu Sumɛla Sise kɔ sabula an tɛ a banna o maa dulonmaw olu minnu sera ka baara kɛ yaasa ka se ka sariya suma min kun kan ka sigi sen kan an ka jamana kɔnɔ k'o baara bali keba olu maa mafafalenbaw olu fana taara ɲɔgɔn sɔrɔ Sumɛla Sise ale kɛrɛfɛla la Cɛbilen Darame ale tun b'o la ale kɛra ka directeur de campagne ye kumalaselaw Etienne Fakaba Sissogo ale tun bɛ o la ale ni Mohamed Yusuf Bacili Arasbach ale fana tun bɛ o la a waati olu farala Sumɛla Sise ka senkɔrɔma dondo
kalata la samba fla ani tani segi kata boa ale juguya la o bena tas keba Sumela wele blaka da se agent de communication belelwa roma no e avisa partenaire ulu ka se kana deme tugumina ka kiboriya digo nyumana mi ye Sumela Siseye o kalata fanana akara flana yi keme saradala atakera tan ani segi buruburu tan wolowla buruburu segi mi ye sebe ngoro bramaye o takera binani ni kele tako flana o yera Sumela aleni ibeka aleni nyanche o la sa mi ye ibeka yi ale se soro ka ke jamana kuntigi Sumela Sise ale koni tira o fanana tuguni keme saradala aye bisbani fla buruburu segi o de soro nga mi ye jabi ye keba Sumela ko ka ma jenai aye kele bolo da ka datlula ka da jabala o de senfe sera o mogo nanaya kana ko bela jelen jate mine ka fo ko kalata ere kana ke Mali kono fiu ni seben nyinema o masoro ni baraka fe nyinema o masoro ayanto la shuma ko dugumaje keba samba flani muga utaru ke wasaden kalata labenika wasaden kalata yi o de yere ko fo senfe sa mars kalo tle muga ani duru samba flani muga wati mina Sumela baka yere ko fo tan flafli la mi ye moto tigi do ye bamanci wale ke ba do nana bi Sumela Sise anaka gari korna no fe mo chamanga ma tani kele uyode mina ka tanu yi o ko fe sa ye ma duru bla kulu kata fo jamana nyemo ye ko Sumela Sise be balola bamanci wale ni wale ke bawo kibara folo ya yira ka fo ko mamunu tunye tegeda Sumela ka keba ko ye Amadou Kufay aleni Al-Qaeda mawbe baraka nywanfe o la sa gouvernement wuli ka joke dongo do Bamako ya jero tumeke communiqué obeke réunion beke Sumela be se ka bla togodi bela jele wulle no ki jo do fana uga sojo ko la han Sumela mineli do ye febe soro la ya mars kalo tle muga ani kononto samba fla ani muga miye nyafunge meri ale sugandira ni mama fale do kulu kata kuma avril kalo tle sabasa bamanci wale njuga wale kebaw u koni sonaka mado blanga Sumela Sise kuntola juin kalo tle tan an woro samba flani muga Ibrahim Boubacar Keita sebe ngoro burama bua alaga hinala aye kiwariya dikoy ko Sumela be bolola han ko be bolola ko foi ma soro o la sa nyigi si nyaga saw nana wuli Bamako ya keba Assemblée nationale uya leti sabula fangandaraki onanake utukalo tle tan ani segi o de kofe mi ye francala fanga mawye utukalo tle muga ani kele kurawruji mawya yirulula ka foko Sumela Sise be koy aye bataki di ko kanu da dem aga demayama kurawruji sira kana no oye octobre kalo tle kononton keba samba flani muga Sumela Sise kalo woro aminelen kofe bamanci wale keba ni nyuga wale keba uya labla alablara kele ngunta ado fransikaw ka Sophie Petrone no ye musokoroba yin aleni italikaw ka mafla Sumela nulu bela jilene blara nywanve ya saw be sega bla togo mina bamanci wale nyuga wale keba ko ni ye maame minena nyafungo tara bla fo Kidal imaba kalama watiwa aha atara bla fo Kidal keba Sumela Sise blale Bamako ya bandaw ale do tuye jamana kuntigi kudeta kunkaledo Mokhtar Wane tuye premier ministre aunga asso national ale ku ye vice président uyu bismillah kuluba fama sigoro la Sumela Sise yere tumbe Sophie Petrone ale ni italien nunu uyu bela jire yira maulai o kofe Sumela ye barosigu damine interview abulu didi mauma kasega nyefoli ka yere yi keba akumana minye kalangoka ango yoro ango lame folo yana nga segi kana ni aka liberation ko fe ay dantikeli doge kuma chama ne kara fe tuabu kana yana ga taman nundamne école ko obibulo chogodi ika programme na pasanya ka foyi dadonala école alisa kalante ka ke ayem ko ni mo kara bese firelaw ni marfa firelaw yi oye koye même ko dusu kasi parce que anye école ket mamina akunte keta anye chance sur ka école ket mamina ni te nyefe ni te premier ou là de que responsable ite bien ni ku be kenye mo ubi ka noter la gefolo
an t'a fɛ ka mɔgɔ bila an ɲɛma an bɛ maloya ni min ye an t'a fɛ ka mɔgɔ bila ɲɛma min tɛ kalan kɛ ka mɔgɔ bila ɲɛma min bɛ bese ta tɛ mɔgɔ bila ɲɛma min bɛ drogue ta min bɛ fɛn caman kɛ jamana in tɛ bɔ ɲɔgɔn na ni kalan ma kɛ kunfin ni jamana bɛɛ kɛra kunfin ye jamana in bɛ sigi kɔ de ne ye san 10 kɛ yoma la n b'a lajɛ jamana 8 denmisɛnninw bɛ na n'u ka dossier ye sani ka se ka maliyɛn ta a bɛ gɛlɛya dɛ parce que i b'a sɔrɔ o ka kalan ma se a kan ka se yɔrɔ min na jamana tɔw u ka denmisɛnninw b'a ɲɛ fɛn caman na o kɔrɔ ye tɛ ko ɲuman tɛ mali la dɛ ɲuman bɛ yen denmisɛnnin dɔw bɛ yen i bɛ waso n'u ye kunun a kunna sini n y'a mɛn tele la denmisɛnnin dɔw ye maliyɛnw u ye facebook kɛ bamanankan na donc an b'u fo k'u tanu n'o ye ça veut dire que ɲuman bɛ yen ɲuman bɛ yen a bɛɛ de ma ɲɛ a bɛɛ bɛ cogo min na de a ma ɲɛ kasi n'i taara i denmisɛnnin 200 sɔrɔ kilasi 1 o ye baara dɛ kasi n'i ye tele lajɛ n'i ye facebook lajɛ komi bɛɛ b'a fɔ facebook anw taara jamana kɔnɔ an sera dugu dɔ la ko Darametu an bɛɛ bɛ URD la dɛ n yɛrɛ mɛ k'e ye école jɔ ye ko ne m'a jɔ dɛ URD mɔgɔw de y'a jɔ IMRD mɔgɔw an bɛɛ ye dɔrɔmɛ di k'a jɔ ekɔliso misibo de tun bɛ ekɔliso kɔnɔ taratabugu de b'a la ni fiɲɛ wulila bɛɛ bɛ taa so ni sanji nana ekɔli tɛ kɛ san 13 ekɔli bɛ taa an tɛmɛtɔ tournée la an bɛnna n'a ye an y'a filmé k'a photo ta mɔgɔ b'a fɛ k'a ye a bɛ internet k'a bɛ se k'a ye o don an ka conférence nationale an y'a ye ka barika da an ka mɔgɔw ye k'a fɔ aw ye wari min bɔ a filɛ nin ye a ma tunu dɔw bɛ Amérique ye wari ci dɔw bɛ France ye wari ci dɔw bɛ Jɛnɛ ye wari ci Tumutukaw ye wari ci an y'an jija parce que an y'a dɔn ko ni Mali la ni denmisɛnninw ma kalan jamana tɛ taa ɲɛ o Darametu in président bɛ se ka bɔ a la o ministre bɛ se ka bɔ a la o ingénieur bɛ se ka bɔ a la ala de b'a dɔn Mali garisɛgɛ bɛ yɔrɔ min na donc i kan k'i jija ka denmisɛnninw bila école la école ko an bolo o ye priorité numéro 1 de ni sécurité ko bɔra il faut que école ko de ka bila ɲɛfɛ il faut que parents d'élèves ka responsabilité ta et que enseignants ka responsabilité gouvernement ka responsabilité ni denmisɛnninw fana ka sigi ka kuma o k'a dɔn que jamana a lili a bɛ école de la a lili bɛ école de la parce que sans école il n'y a rien qui peut marcher jamana fɛn o fɛn b'a ɲɛ an bɛ keleya mɔgɔ la école ko de b'an différencier donc école ko y'an bolo problème ba de ala sɔnna fana o ye problème ye n'an ye fanga sɔrɔ an b'an attaquer o la kosɛbɛ. Keba chef de file de l'opposition a ka sigi Mali kɔnɔna na a dira Sumala Sise ma musaka o tun bɛ di a ma nka min ye assemblée kɔnɔna na Sumala Sise ka wasadenya waati musaka minnu tun bɛ di jamana ma a kumaw tun ka ca kosɛbɛ fɔnkɔɲɔgɔnkɔw tun bɛ ye a la maaw tun t'a dɔn ko min bɛ di min bɛ kɛ min ye min bɛ don min fɛ calatigɛ jɛkulu n'o ye jamana institution ye olu ka musaka kow ka taa se bɛɛ lajɛlen ma an y'a ɲininkali kɛ Sumala Sise la ko bɛ cogo di dɛ joli de bɛ di dɛ wari ninnu yɛrɛ bɛ kɛ cogo di a ka ɲɛfɔli k'an ɲa la. Président de l'Assemblée Aliou Diallo ka tuma la a 0 francs de tun bɛ da. Dɔrɔmɛ kelen. Ayi dɔrɔmɛ tɛ da. Foyi. Ne bɛ k'a nalen a kɛra 25 ye kalo o kalo. A ɲini ATT fɛ ATT y'a d'a ma bi na min bɛ yen a kɛra 30 ye kalo o kalo. Mɔgɔw k'a dɔn ko fonds spéciaux ani sara tɛ kelen ye parce que n b'a mɛn ko Sumayila ko k'a sara ye nin ye Sumayila ma deli k'o fɔ mais n'i t'a fɛ ka fɛn faamu i b'a yɛlɛma tɔgɔ min ka di ye o fonds spéciaux min ka di ye i b'a kala n'a diyara i b'a bɛɛ di i ka jelikuntigi ma premier ministre ta 75,000 ye 75 millions kalo o kalo bɛ don président ta a ka ca n'o bɛɛ ye sa. Ale jamana ta ko ta 150 millions par mois. 150 millions. O ye président ye. O ye président ta ye. N bɛ min kalama dɛ. Mais Assemblée nationale budget joli miliyari 15. Premier ministre ta ye joli ye miliyari 12. Président ta ye miliyari 12. O ye min sɛbɛnnen bɛ jɛ la. San o san o ye sariya. O ye sariya. Alahu akibaru n balimaw aw ni su aw bɛɛ bɔra ka kumakan ninnu lamɛn sisan. Jamana min kɔnɔ jamana
kuma ni yɔrɔnin nɔfɛ pour que mɔgɔ ka se ka faamuyali kɛ Sumala Sise a ka laseliw la. Sumala a ye denmisɛnnin caman bolo don baara la. Sumala a kɛra maa caman ma jigi ye. Sumala politiki denmisɛnnin caman ye kalan k'a kɛrɛfɛ ani politiki maa caman ye kalan kɛ a yɛrɛ fana lamɔna k'a ladila k'a labɛn k'a bila maa caman de fana fɛ. Keba bi Sumala ka denmisɛnnin min bɛ yen ni maaw bɛ se k'u bolo ɲɛsin a ma ko misali don k'a sera ka baara kɛ o ye Madu Jalo ye. Mali ale lasigiden tɛ fɔ ko ale gɛrɛla Sumala la, ale tun kɛra Sumala yɛrɛ de. I hakili b'a la a y'a ninnu kɛlen ka coup d'état kɛ Sumala tun b'u bolo ninnu de wuli ka jɔ kɛ su ani tile ka se ka Sumala bɛ se ka bɔ cogo min. An ye wele bila a ma an ko excellence a ka d'an ye i ka tasibila kɛ ka ɲɛsin Sumala Sise ma san 4 hukumu kɔnɔna na. A ko don min a ye Sumala ka banni mɛn a kɛra jigitigɛba belebele de ye ale bolo ko nka ko Jabaru Masa ka wele ko an bɛɛ lajɛlen bɛ taa jaabi ko a ka gɛlɛ dɛ ko in kɛra don min kana se bi ma ko maa si tɛ se ka Ala ta bali faso lamɔni faso dɛmɛli ko Sumala Sise ko ŋana kun don fɛn min b'a kun n'a kan cɛ n'i kɛra maa ye a b'o f'i ye a tɛ siran a tɛ foyi n'a bɛ taa jamana ka jimi sira fɛ. A ko min ye a tɛnɛmuso ye n'o ye Sumala Sise furumuso ye Asan Traore k'a b'a fo a tasibila k'a ye. Bokar n'o ye Sumala den ye Musa Mahmud Ama ani Sumala ka den bɛɛ lajɛlen ani IRD ni fasodenw bɛɛ lajɛlen maa bɛ yen ko Sumi champion Madu Jalo ko a b'a bɛɛ lajɛlen fo ka tasibila kɛ ka ɲɛsin Sumala Sise ma ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya. A ko Chinois ka kodɔnnaba dɔ tun bɛ yen ko o ka kuma ko b'ale hakili jigin Sumala Sise ka soma yɛlɛmali la. I bɛna diɲɛ kɔnɔ don min e kelen pe de bɛ kasi maa tɔw olu bɛ yɛlɛ ko wa n'i bɛ taa lahara don min maaw de bɛ kasi e bɛ yɛlɛ ko Ala ka Sumala Sise maa min ye maaw fara ɲɔgɔn kan maa min ye wulikajɔ kɛ maa min ye faso kanu maa min ye faso yiriwali baara kɛ maa min ɲɛna fantanw ma a ɲɛna dɛsɛbaatɔw ma ekɔliden somantanw ka ɲɛ olu ma ko ale bɛ u fo ko ka Sumala Sise fo k'a tanu ko nin yɔrɔ in na a bɛ tasibila kɛ k'a jira k'a fɔ ko Sumala Sise ale san 22 de k'a kɛrɛfɛ a y'a kalan k'a dɔn min don k'a b'o bonyamasegin k'a ye ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya ko Ala k'a ka misaliya a kɛ ka denmisɛnninlakaw olu bilasira bi yaasa jamana ɲɛnɛma an ka se ka o jɔ. Madu Jalo Mali ka lasigiden no nin waati na Ethiopikaw fɛ yen Keba ale fana ye nin sɛbɛn ci an ma Sumala Sise ka san 4 suma yɛlɛmali hukumu kɔnɔna na. An bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na ni kibaru misɛnw ye. Sumala Sise an b'ale ka page san 4 datuguya Keba an sera ka mun sɔrɔ yaasa ka se ka tasibila k'a ye ka bɛn n'a ka san 4 suma yɛlɛmali o de ye nin ye ka dugawu don kɛ a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka dugawu don kɛ a kanuba bɛɛ lajɛlen ka dugawu don kɛ a ka tɔn bɛɛ lajɛlen ka dugawu don kɛ Balabugu bɛɛ ye Ɲafunke ani maa bɛ yen n'o bɛ Sumala ko la k'a bɛɛ lajɛlen ma sa ko an ka jɛ an ka dugawu don Sumala ye a mago b'o la ka saraka bɔ a ye ka kuranɛ kala ye Ala k'a dayɔrɔ sumaya. Kupu tɔgɔ fait mémoire Umaru Traoré dit Douglas. Il était Asmika directeur de cabinet Kundo. Ala kɔni y'a latigɛ a taara mission dɔ la an ka yɔrɔ la ɲɛnanya san 2 ye a mission kɔnɔ Ala ye kasara las'a ma ani bilala Amiskadi kɔnɔ Amiskadi kɔnɔ ne bilala a ye ani tora la ani mɔgɔ caman wɛrɛ minnu ni tora an ka sigida la n'o ye Gire cercle ye an ko an bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin u ma mais ni fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ i b'a sɔrɔ a bɛ kɛ dɔ de tɔgɔ la quoi a bɛ commencer ni dɔ de tɔgɔ ye a tɔgɔ minnu ntanyana sigida la ka ni kama